bismillah lumière tv sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jelen o bi d'aw ma an ka to dumkan na ni y'aw ka kunnafoni an bamanankan na n'u y'u waatiw selen aw bismillah aw denkɛ n'aw balimakɛ Amadu Sala Ture o de bɛna kunnafoni lase aw ma fune dimanche ale tigɛ bɛ kamera la 13 Duɲɔ ale sigilen bɛ kɛrɛfɛ min bɛ se ka to baaraw bi kɔlɔsi min bɛ se ka to kunnafoni a jelen a ɲuman o bɛ se ka se aw ma f'aw sigiyɔrɔ la ni waati n'an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ n'o ye fasoba Maliba ye an bɛ taa a bɛ fɔ min ma ko lakanabaliya o fan fila la n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ a bɛ fɔ dugu min ma ko Seyina ale ye dugu min bɛ Ansongo mara la i bɛna ye k'a fɔ ko maajugu dɔ kɔni bɛ yen olu wulila ka taa se a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko ji fila ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ yen nɔ sa ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin maa minnu n'olu de ye dugu in mɔgɔw ye Seyina ale bɛ cercle min na sa a bɛ fɔ o ma ko Ansongo n'i y'a ta k'a lajɛ ko ninnu kɔni kojugu nin bɛɛ lajɛlen a kɛra mercredi n'o ye kunu ye tubabukalo tile 28 san 2024 utukalo n'an bɔra yen an bɛ to hali sisan an ka fasoba Maliba kɔnɔ n'o ye Mali ye an bɛ taa Yanfolila mara la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ fɛn min ma kɔni ko san pɛrɛn kɔni ko o bɛna denmisɛnnin fila kan denmisɛnnin ninnu kelen ye san 14 kelen ye san 15 n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra mardi 27 août 2024 tubabukalo o tile 27 a kɔni kɛra o la n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra village min na sa a bɛ fɔ o ma ko Kokuyon ale kɔni ye village min bɛ sɔrɔ Wasolo n'i y'a ta k'a lajɛ ni dugu in kɔni Wasolo bale précisément n'i y'a ta k'a lajɛ ni dugu in ale bi kilo 17 Yanfolila kɛrɛfɛ n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka Mali kɔnɔna na an bɛ taa ballonko sira fɛ n'an taara ballonko sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka iglu kɔni n'o y'an ka ballontannaw ye e ko u ma patron kura sɔrɔ wa o patron kura in tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko Tom Scientifié ale kɔni ye ballontanna dɔ ye min y'a ka ballontan kɛ k'a ka entraîneur baaraw kɛ a y'a bɛɛ kɛ Belgique kaw fɛ yen nɔ donc nin cɛ in kɔni ye Belgique de n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni bɛna baaraw de boloda Mali kɔnɔ bɛ se ka to Mali ballontan a ko bi ɲɛ sɔrɔ a bɛ se ka taa ɲɛ waati dɔ kɛra an hakili b'a la an ka ballontan ɲɛmaayasoba n'u b'a wele ko fédération malienne de football olu kɔni de ye wele bila ko maa o maa bɛ yen ko i kɛra maliyɛn ye i kɛra maa wɛrɛ ye ko n'i bɛ se ka participer candidature na kɔni k'i k'o kɛ appel à la candidature kɔni kɔfɛ maa min kɔni retenue na sa o de ye Tom ye n'ale Belgique ye n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to farafina n'an bɔra an ka Mali kɔnɔ an bɛ boli biribiri ka taa farafina n'an taara farafina an bɛ taa Sénégalkaw fɛ yen nɔ an kɛrɛfɛ Sénégal olu ka ɲɛmaaba kɔni n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale kɔni Bassirou Diakhar Faye ale ye maa bisimila bi maa min bɛ wele ko Pedro Sanchez ale ye n'i y'a ta k'a lajɛ royaume ba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o wele ko royaume d'Espagne o maa ba dɔ do o ɲɛmaaba fana do n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ ka tournoi dɔ boloda farafina yan k'a bɛna taa tubabu précisément farafin fɛ an'u bɛ sigi ka kuma an'u bɛ hakilina falen kɛ ko ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min na a kɔni y'a daminɛ Sénégalkaw fɛ yen nɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɔgɔnya in kɔni bɛ boli fɛn min kan a fɔlɔ o de ye i n'a fɔ baarakɛɲɔgɔnya jamana ni ɲɔgɔn cɛ o fana kɔfɛ a baara kɔni bɛ boli dɛmɛ min bɛ se an ka tunga tabaw ma minnu bɛ boli ka taa tunga na kuma bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ wulata o fana bɔ kɔfɛ a bɛ fɔ fɛn min ma fana ma ko la formation technique et professionnelle o fana bɛ o kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn ye fɛn min ni Espagne ani Sénégal kɔni u tɛgɛra ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka to baaraw bɛ se ka taa ɲɛ wa o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko la lutte contre le crime transnational o fana bɛ a ko kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔnya in kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso n'an taara Burkina Faso kaw fɛ yen i bɛna ye u ka ɲɛmaaba sa n'a bɛ fɔ a ma ko capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni kun kan ka taa voyage min kan ka kɛ i n'a fɔ Sinikaw fɛ yen nɔ jɛɲɔgɔnya min bɛna kɛ Sine ni farafin ni ɲɔgɔn cɛ pour que lafiya ka sɔrɔ farafina ni Sine ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to fana lafiya kana n'a fɔ a ma ko coopération sino-africaine n'i y'a ta k'a lajɛ o baara kun kɔnɔna na i n'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré kun kan ka taa yen mais a ka tali kɔni a bɔ a ma sabula kojuguba dɔ kɛra a ka jamana kɔnɔ n'o kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Burkina population ma
dugula dugu min bele ko Barsalogo ale kɔni ye dugu min be Burkina o cɛmancɛ ka taa bila nord yan fana majugu kɔni taara cɛni kɛ no ka maa caman bɔne u ni na ka maa caman bana o de kama sa capitaine Ibrahim Traoré kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale tɛ se ka Burkina baw dusu kasilen tɔ k'a bi bɔ ka taa jamana wɛrɛ kan hali n'a sɔrɔ a bɛ taa Burkina kuma de fɔ yen nɔ mais k'ale bɛ to Burkina dugu kɔnɔ bɛ se ka to Burkina baw kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ n'an bɔra yen an bɛ to an ka jamana kɔnɔ halisa n'an segira ka na Mali kɔnɔ an bɛ précisément ɲɛsin CICB kɔnɔna ma tubabu kalo tile 29 utu kalo zamba 2024 o tɛ bi ye sa wa bi kɔni an kun y'a fɔ yen kunu an ka journal la k'a fɔ ko ministre min ka baara ɲɛsilen bɛ an ka laada ko ka taa a fara an ka i n'a fɔ jamana in minnu fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko i n'a fɔ diina ko olu ministre kɔni u ye hakilina sigi ta hakilina min kɛra sigi min kɛra diina maaw ni ɲɔgɔn cɛ chrétien diina maaw kun bɛ yen silama diina maaw kun bɛ yen maa minnu kan ta si la yɛrɛ olu fana kun bɛ yen ani taabolo bɛ silama la taabolo bɛ chrétien la a bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ maa min kun bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa la sa o de tɔgɔ ye ko Jigi Jibirila Sisoko n'ale chef de cabinet ministère kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ bi maa minnu kɔni ye hakilinaw ta ka kuma o de ye maaw ye maa minnu n'u ye wele kan di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka jira diɲɛ na k'a fɔ k'olu ka baara ninnu kɔni kan ka kɛ cogo min na ko o de filɛ nin wa n'i y'a ta k'a lajɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu min kɔnɔ o de ye bɛn kana Mali kɔnɔ lakana kana Mali kɔnɔ diinɛmaw ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ka kuma diinɛ ɲumanw ka ɲɔgɔn faamu wa recommandation fana min kɛra a bɛ taa recommandation 9 la nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn sira de fɛ o tuma na sa nani aw an bɛ jɛ ka kumaw lamɛn kuma minnu sɔrɔla kɛnɛ kan yen nɔ ka ɲini Ala fɛ halisa Ala ka fanga ye Ala ka barika don a la Ala ka barika don jamana na foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ di nin baara in yɛrɛ mun y'a ka kalifala mɔgɔ minnu na u ka minisiriso bolo cɛnna minisiriso y'a kɛ maa kalifala dɔw de la mun y'a labɛn ko ɲuman kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ka foli kɛ o ye foli bɛ lase n balima mun fana fɛn fɛn nana kɛnɛ kan foli bɛ se bɛɛ lajɛlen ma o conseil tora k'a ɲini mɔgɔw fɛ tuma o tuma ni welekan sera ma an ka na n'an mana baara kɛ bolo kɔfɛ fɛn dɛ aw yɛrɛ mun nana kɛnɛ kan n'a y'a jateminɛ kuma mun kɛra kunu ani mun kɛra bi i b'a ye yeli a kɛnɛ kan nafaba de b'a la dɛ mais n'a kɛra ni wele bɛ se i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'a kɛ an tɛ na a laban na baara dɔw la mun kun o tɛ sabati dɛ donc an b'o yɔrɔ gɛlɛya anw yɛrɛ kan an ka jija anw ka ye o ye filanan sabanan mun fana bɛ da o kan tuguni kura yeli dɔrɔn tɛ maa ɲini na kibaruya mun bɛ ta an fana mun y'an bila ka na an k'a lase o ma an k'a lase hɛrɛ b'o de la n'o kɛra hali ni mɔgɔ nana kura a tɛ kɛ kura ye parce que n'a kɛra ma deli ka ne nana tɛ kɛ kura ye ka d'a kan kunnafoni tɛmɛnenw kɔrɔlenw e bolo soma foli bɛ di mɔgɔ nana fana kumaw tɛmɛcogo vraiment a kɛra ɲɔgɔn bonya kɔnɔ tiɲɛ kuma dɔ la kumakan bɛ yɛlɛ dɔɔnin o ye adamadenya cogo ye nka an ma da la k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ bonya k'a dusukun cɛnnen don mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔ a ma dabɔ o kama man kan ka kɛ n'a fɔra ko anw bɛna kuma yan diinɛ mɔgɔw tɔgɔ la anw sira kɛnɛ min kan an bɔra k'a sɔrɔ an dusukun ye ɲɔgɔn bila an kɔ mɔgɔw bɛ kɛ cogo di donc kɔrɔ ye kuma kɔni kɛla yani a ka kɛ ɲɔgɔn faamu alhamdulillah mais kuma siman na fɛn min kɛra o dɔw t'a dawuli k'a fɔ a bɛ fɛ ka karisa tɔɔrɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faso in na faso y'an bɛɛ jɛ ni lakin a ka kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na a barika Ala ye a ka ɲumanya bɛɛ la sabu n'i y'a ye an fara ɲɔgɔn kan yan Ala ye fɛn b'a kan ye min ye kɛnɛya ye ani an ka jamana jɔko ni o ye an ka Maliba ye min yɛrɛ diyara ne ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan an balakaw n'i y'olu caman ye ne b'a fɔ Ala ni ce sabu an balakaw ma n'i sen don fɛn o fɛn na barika bɛ don a la kosɛbɛ an tɛna kuma jɛnya nka an b'a ɲini masa Ala fɛ kuma min nana bɔ an da yan a kana kɛ an tulo y'a mɛn dama ye nka a ka kɛ kuma ye min bɛ to an hakili la tuma bɛɛ ayiwa n'i ko n'an ka sigi ko n'an ka kɛlɛ dɛ nka kunnadiyaba min sɔrɔla an fɛ o ye an ɲɛnaw tɔɔrɔ ɲɔgɔn na o ɲɛdɔn nin dɛ
o de fɛnɛ bɛ na ni an ka bɛn ye hali bi ala ka maliba basigi ka bɛn sabati an ka lakanabaaw an tɛ ɲinɛ o kɔ hali bi ala k'u lakana minnu joginna ala ka banaw kɛ jisuma ye fɛn fɛn natɔla n'a ma degun sɔrɔ a taatɔla ala kana degun se mɔgɔ si ma siɲɛ wɛrɛ n'an ma ɲɔgɔn kunbɛn a kɛ ka sɔrɔ an ka ca ni nin ye ayiwa an b'o ɲini masa ala fɛ. an bɛ an ka fɛtɛriw fo an ka diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yan hali bi kuma dɔ segali nana ye kuma dɔ lase an ma constitution kura min na a kan ka kɛ chambre 2 chambre dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko sénat o sénat in na kota dɔ dilen don diinɛ ɲɛmaaw ni laadatigiw ma donc a ka sigi n'a ye bi kɔfɛ a bɛna wele a bɛna kɛnɛ caman lasigi n'o bɔra yen an kɔntannen don mun na jamana nin n'i y'a ye religion bɛɛ bɛ yan ka ca la diɲɛ jamana caman bɛ yen nin ka gɛlɛn ye hali chrétien yɛrɛ dama ka sigi ka kuma tɛ chrétien n'a taabolo caman silamɛw n'a taabolo caman an sigira ka badenya baro kɛ hakilinaw falenna ɲɔgɔn na a bɛ ka ca la e ye min fɔ ne ma jɛn n'a ye ne ye min fɔ e ma jɛn n'a ye mais an bɛɛ bɛ jamana ka ɲɛli de fɛ ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ministre tɔgɔ la ministre y'a ɲini fɛ jamanatigi tɔgɔ la a kana ɲina dɔw kɔ jamana ye jamana ni nkalon de dalen don an na k'a fɔ ko maliyɛnw bɛnnen tɛ nin y'a seere dɔ ye an bolo bɛɛ bɛ yan hakilinaw tɛ kelen ye mais an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mali tɔgɔ la donc hali bi k'a ɲini aw fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye a ka d'an ye cogo min ala k'a kɛ an bolo ten. an bɔra yen nɔ aw k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana in kɔnɔ n'o ye fasoba maliba ye mali finitigiw kɔni cɛsirilen don u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ min bɛ se k'a to malidenw bɛ lafiya hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen nɔ ka ɲɛsin malidenw ma o sigida la yɔrɔw dɔ la mais o si tɛ ka malidenw la décourager bɛɛ cɛsirilen don bɛɛ bɛ ka dɔn ka bɔ kɛ ni yan'an ka bɔ kuma na an b'aw hakili jigin tuguni k'a fɔ ko fune juma si tigɛ bi kamera la min b'a sɔrɔ a tɔw bɛna ja sɔrɔ Amadu Sala Ture kuma bara bɛ n bolo 13 Duɲɔ ale sigilen bɛ a kɛrɛfɛ ni yan'an ka bɔ kuma na foli aminatinu an b'a lase an ka dɛmɛbaw ma précisément Fatumata Ɲani Batuli mouvement Anbiko o ɲɛmaaba dɔ ka taa fara Tulisi groupe o fana ɲɛmaaba dɔ foli aminatinu an b'a lase u ma u ni Tulisi baarakɛla bɛɛ ni mouvement Anbiko baarakɛla bɛɛ n'an bɔra yen foli an b'a ta k'a ɲɛsin an balimakɛ ma dɔw ye Mamutu Tarawele ni ale ka bitigi tɔgɔ ye ko Yelen électronique aw yɛrɛ bɛ k'an lajɛ kamera min na ni waati na ale bɔra Mamutu fɛ yen nɔ min bɛ se k'a to kunnafoni jɛlen bi di maliyɛnw ma o de ye Mamutu ka hakilina ye bi a ka tigi ni ɲɔgɔn ma ni lumière fɛn fila tɛ fɛn kelen pewu de don min bɛ se k'a to an bɛɛ bɛ se ka lafiya kunnafoni ɲuman bɛ se ka di malidenw ma sabula adamaden n'i y'a kunnafoni hali ni ma dumuni d'a ma a kɔnɔ bɛ fa kunnafoni ɲuman sɔrɔli kama an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna ma an bɛ wuli sisan Mamutu ka publicité o bi tuguni na a ye kan bɛn n'Ala ka jɛ ye wasalam. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Tarawele Yelen électronique a filɛ nin bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ Yelen électronique Cheikh Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se Yelen électronique Cheikh Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ Yelen électronique hatɛ